Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mago b'a la sa o filɛ ne Kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale kongo dɔrɔn i ni a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Kɔnɛ ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline ale ni réussite o ye olu jɔrɔnankoba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Bi septembre kalo tile 6 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la a b'aw sigi ka ka kunnafoni min b'a kɔnɔ tɛnɛ fo ka taa se juma ma Mali kunnafoni.net ale jabarani ka a waati kɔni o selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni damnala bi seraw ma olu kɔni sera an ka jamana o kɔnɔna la n'o ye Goodluck Jonathan n'a ka cɛdenw ye u nana kunu kari tile cɛmancɛ o kɔnɔna la an ka faba la yan nɔ sa u ka nali kun ye fɛn min ye o de ye ka na lajɛ an ka cɛmancɛ fanga ale taabolo bɛ cogoya min na ni wagati kofɔlen u la a kɔnɔna la sa Goodluck Jonathan a n'a ka maaw u ni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaaw u bɛna sigi ka kuma fo ka taa se an ka finitigilakaw olu ma ka kɛ ni o hukumu kɔnɔna ye sa an ka parti politique maaw ka taa se finti gansan maaw ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen n'u k'a laɲini k'a fɔ ko ka cɛmancɛ fanga hakɛ min dira a la ko ka a labato. An ka ba polisilakaw ka commandant n'o ye Forsati commandant n'o Umara Samake sa ale kɔni labilala juma septembre kalo tile 3 san 2021 o wulafɛla la sa a ka cɛdenw olu fɛ lɛrɛ damadama kɔnɔna la a datugulen ka sababuya kɛ ko a kɔni minɛna ka fɔ ko a seyira fagali min n'a kɛra juillet kalo tile 11 ka taa se a 12 ma san 2020 o kɔnɔna la an ka faba la yan nɔ sa a bɔlen kaso la sa a kuma kɔni tiɲɛtigɛra an ka kiri tigilamaw olu fɛ. An ka kɛnɛya tigilamaw ka syndicat olu kɔni ye lɛrɛ 72 barabila ni ka o sɛbɛnfura bila an ka jamana marabagaw ka tabali o sanfɛ min n'a barabila yɛrɛ bɛ daminɛ bi tɛnɛ septembre kalo tile 6 in na sa ni u bɛ tila ka a lakuraya ni barabila in yɛrɛ kɔni bɛ kɛnɛyaso minnu kofɔ sa o de ye Gabriel Touré Ponge fo ka taa se hôpital dermatologique de Bamako ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw olu fɛ yen nɔ sa u ka fanga tigilamɔgɔ bɛ n'o ye comité national du rassemblement et du développement CNDRD sa n'ale ɲɛmaya bɛ lieutenant colonel Mamadi Doumbouya ale bolo a kɔni y'a yira k'a fɔ kunu k'ale dansigi Alpha Condé o ka fanga la ni ka tila ka u ka sariya sun ka o ɲɔngiri u y'a yira k'a fɔ ko kabini u tɛgɛ dara jamana ɲɛmaa kɔrɔ ale kan sa a kɔni a ka kɛnɛ a ni na ka kɛ ni ja minnu n'olu tun bɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la sa kabini o kɔfɛ kibaruya kɔni ma sɔrɔ Alpha Condé ale ka ko la Alpha Condé min yɛrɛ n'a ye jamana in n'a y'a mara san 11 o kɔnɔna la min n'a tilala ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ko kura tako sabanan o la. Kɔngɔkaw fɛ yen nɔ binganiwale dɔ kɔni kɛra sibirido u ka dugu la n'o ye Ituri ye a kɛra banbagaci dɔw olu fɛ min n'a kɛra sababu ye ka maa 30 bɔɲɔgɔn ni ka olu bɔnɛ u ni na nin kuma in kɔni tiɲɛtigɛra ONUSN o fɛ bi tɛnɛ sɔgɔmada in na a yirala k'a fɔ ko sibiri sufɛla la sa ko maa 14 fana bɔnɛna a ni na u ka dugu la n'o ye Tesani sa ani ka taa se Mampazana o ma olu bɛ u ka jamana o kɔrɔnyanfan fɛ.
Jacob Zuma ale kɔni labilala waati kunkurunna ka sababuya kɛ a ka kɛnɛya ko ye min ni u ma kibaruya jɔnjɔn di o kan. Sud-Africains ka jamana ɲɛma kɔrɔ in sa ale kɔni bɛ lapitaniso la a bɛ kalo kelen bɔ. U ka kaso lakɔlɔsibaw olu ye ni ka nin kuma in ta k'a ɲɛfɔ karido septembre kalo tile 5 san 2021 o la. Yala nga kunnafoni datugu sa an bɛ taa dolanci ale bunankun kan. Gabonkaw ka dolancilaw fo ka taa se Egyptekaw ka dolancilaw ma olu kɔni ye dolanci nin ka o kɛ min n'a labana kanangolon o la 1 septembre kalo tile 5 san 2021 a kɛra Franceville o kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu yɛrɛ sa u ka dolanci bɛ hukumu kɔnɔna la o de ye Coupe du Monde 2022 dolanci o ye ka kɛ ni o ye sa Gabonais olu kɔni fana tun kelen do ka Egypte ni ka ale bugɔ 1-0 u kɔni tun bɛ ka dolanci maa 10 ani maa 11 o juguya la. Sena dolanci tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa bolola dolanci la sa Tunisikaw ka dolancilaw n'o ye Coupe d'Afrique cɛdenw olu ye sa bolan dolanci ale hukumu kɔnɔna la septembre kalo tile 5 kingalikaw fɛ yen nɔ olu fana karila ɲɔgɔn na. Tunisikaw ka bolan dolancilaw olu kɔni ye Côte d'Ivoirekaw ka bolan dolancilaw ni ka olu bugɔ 78 ka taa se 75 ma. Afrobasket ale jɔnjɔn o kɛnɛ kan san 2021 o la ka kɛ ni o ye sa Senegal kɔni ale ye jɔyɔrɔ 3nan ni ka o sɔrɔ Cap Vert kan 86 ka taa se 73 ma. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw kunnafoni damadɔ min tun bɛ an bolokɔrɔ bi ka da kulo ka bi tɛnɛ dɔ in na o de tun ye nin n'ala man ka jɔnya jɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ halisa ala ka basigi ala k'o lana an ka jamana o kɔnɔna la ala ka bɛn ka fɔ ala k'o kɛ jamanadenw olu talan aw k'an bɛn